ngalon di se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila ngalon di se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila ngalon di se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila namara si kolonba wuyo tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila saraka jugu bɔ mori o tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. ne ko tiɲɛ wulila dabali jugu kɛ mori o tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على الرسول سيد سند العظيم ذي القلب الرحيم محمد وآله الطاهرين المعصومين وبعد أيها المشاهدون الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بديت بشر في الله جبا وما بلا جلن فوق ودو كرامنتو يالا كدلالا فعلك هنا ككشنا كبركة على كو جديننا وكلنجلنا بلا جلن كان سام بافلان tan sheke marsi kalot le bisaba o bena rajaba kalot le tan saba doma imam ali ka bangini anaka anniversaire wajulu belebele sigira jamiyatu ansar din tonde fe bangoni jangne bugula sayyid sharif usman madan haidara ka dukenela blasrali kala otu ya an karamogo ya alhaji adam sanogo ninga fara el ustaz yakub koneka nunu kumana imam ali ka akanyina maya chugo yaw ay joyoro munu ta allah taala ka dinena ala e bunya ko munu ka aye doni min tumbala taraka kuma ka munu to ko ni ma bise ka ira nafa nu ye yeni kelengele na bela jelen la se ange je ka bara nunu sheria bishina Sayyidina Ali ibn Abi Talib an bɛ fɛ k'a dɔn jɔn de do a bangela wagati jumɛn a ye muso joli sɔrɔ a ye den joli sɔrɔ o kɔnɔna na Sayyidina Ali ibn Abi Talib ale bangera ka bɛn jumadonya dɔ de ma arajaba kalo o tile 13 a sayin kɛra ka kɔn kira ka hijira ɲɛ ni san 23 ye o kɔrɔ ye hijira y'a sɔrɔ Sayyidina Ali yɛrɛ si bi san 23 a ka bangeli a kɛra Magan dugukolo sanumanba in sanfɛ o dɔrɔn tɛ alikaba kɔnɔ ala y'o bonya don Asadulahi Galibi ni cɛ tɔw cɛ ka kɔn ale ɲɛ a ma kɛ ale kɔfɛ fana ala ma ni si gɛrɛsigɛ i ka bange alikaba kɔnɔ o farala cɛba in ka bonyaw kan Sayyidina Ali a fatura wagati jumɛn i ka dɔn u ye cɛba in janfa k'a faga Kufa Misiri kɔrɔ ka bɛn sunkalo dɔ o tile 21 de ma kira ka hijira kɔfɛ san 40 n'i y'o lajɛ o kɔrɔ ye Sayyidina Ali yɛrɛ si bɛnna san 63 de ma i n'a fɔ kira yɛrɛ si kira ye san hakɛya min balo o kumana Asadulahi Galibi yɛrɛ si bɛnna o hakɛya de ma Sayyidina Ali fa o tɔgɔ kun ye Abdul Manaf ibn Abdul Muttalib ibn Hashim nga a kun dɔn bɛ ni tɔgɔ min ye o de kun ye Abu Talibi ye Abu Talibi nga a den di tɔgɔ o de kun ye Abdul Manafi o Abdul Manafi min ni o ye Sayyidina Ali fa ye ani kira yɛrɛ Muhammad sallallahu alaihi wasallam kira fa Abdullahi u bɛɛ ye fa kelen ye u bɛɛ ye ba kelen ye kira fa Abdullahi o ta fa sisan o ye kira mɔkɛ de koyi o tɔgɔ kun ye Abdul Mutalibi de o Abdul Mutalibi o kelen in de fana kun ye Ali ibn Abi Talibi mɔkɛ n'a sɔrɔ i y'a faamu o kɔrɔ ye u bɛɛ ye fa kelen ba kelen Ali fa kira fa fa kelen ba kelen u bɔra ɲɔgɔn na kira ka hadisa dɔ bɛ yen sallallahu alaihi wasallam a b'a fɔ ana wa aliyun kunna fi sulbin wahid hatta idha iftarakna fi Abdul Muttalib ko ale ani Ali ibn Abi Talibi u bɛɛ kun ye kelen ye
nga bange nana se Abdul Muttalib ma wagati min ko u farala ka bɔ ɲɔgɔn na yen nɔ de Allahu akbar sigatola ale fa kɛra Abdullahi te Aliyu o fa kɛra Abu Talibi Allahu akbar ko fa fiya nubuwa wa fihi al-khilafa Allahu akbar nabi ɲumanya ni kiraya Ala y'o di ale ma te o kuma ale bɛna taa sisan ka diinɛ to min bolo o ye Aliyu bin Abi Talibi Allahu akbar sigatola ko de kama Ala y'u fara k'u bɔ ɲɔgɔn na sira la nka o bɛɛ ye kelen Allahu akbar o Aliyu bin Abi Talibi a ye muso joli furu a ka ɲɛnamaya kɔnɔ o bɛnna muso 9 ma siga nka muso 9 in u bɛɛ ma ɲɔgɔn sɔrɔ a ka furu la tile kelen Allahu akbar wala wala dɔw fatulen kɔ a bɛ dɔ wɛrɛ ta Allahu akbar i n'a fɔ a muso fɔlɔ an ba Fatima alayha salam o ye kira yɛrɛ denmuso ye Allahu akbar a fɔlɔla k'o de ta te a ma muso si furu ka fara o kan sinamuso tun t'ale la ayi o kun tala Fatima fatulen kɔ a sɔrɔla ka muso wɛrɛw furu o kɔfɛ wala wala o muso 8 sisan ka fara Fatima kan n'o b'a dafa 9 na o tɔgɔ tun ye Umamatu bintu Abil As ibn Rabi' ibn Abdi Shamsin o tun ye muso 2nan ye sabanan tɔgɔ tun ye Khawla te a naaninan o tɔgɔ tun ye Ummul Banin Allahu akbar duurunan tɔgɔ tun ye Layla te a wɔɔrɔnan Asma bintu Umais wolonfilanan Ummu Habib a 8nan Ummu Sa'id te 9nan ye Makhba'a Allahu akbar o kuma Seydina Ali muso a bɛnna ni mɔgɔ 9 ma Allahu akbar a ka ɲɛnamaya kɔnɔ o kuma ni furu kɛra den bi sɔrɔ sigatala a ye den joli sɔrɔ den cɛman o tun ye mɔgɔ 14 de ye Allahu akbar a ye cɛman 14 sɔrɔ sigatala musoman o bɛnna 17 ma Allahu akbar n'i y'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o bɛ taa den 31 siga Ali ibn Abi Talibi a ye den minnu sɔrɔ Allahu akbar a ka den cɛman ninnu na a ye Hasan Huseini kɔfɛ a ye kira ka sahaba dɔw tɔgɔ da a den dɔ tun bɛ yen min tɔgɔ tun ye Usman ye a y'o tɔgɔ da Seydina Usman na Allahu akbar a ye Seydina Umar a y'o tɔgɔ da Abbas o tun ye kira binakɛ ye te a y'o fana tɔgɔ da Allahu akbar ka Ja'far tɔgɔ da ninnu bɛɛ ye kira ka sahabaw ye Allahu akbar o kɔrɔ ye n bɛ fɛ ka mun f'i ye ko ninnu ni ɲɔgɔn cɛ juguya tun tɛ yen ayi o te problème tun tɛ yen Allahu akbar sabu u kelen kelen bɛɛ tun b'a dɔn u donna diinɛ in na mun de kama sigatala bɛɛ ni kelen de tun bɛ kira ka sahabaw ni ɲɔgɔn cɛ Allahu akbar n'o tun tɛ u tɛna ɲɔgɔn tɔgɔ da Allahu akbar o bɛ kɛnɛ kan Asadullahi al-Ghalibi o kuma a ye den minnu sɔrɔ o de tun ye nin ye Allahu akbar alhamdulillah Seydina Ali ka mawludu an filɛ o min kɛnɛ kan nam n'i ye o fɔ i ye bonyatigi dɔ de tɔgɔ fɔ sigatala i ye karamatigi dɔ tɔgɔ fɔ Allahu akbar ko in daminɛna olu la wa a bɛ laban olu de bolo sigatala kone n bɛ nubisa damadɔ d'i ma dakuruɲɛ damadɔ d'i ma Ali ka o kɔrɔta ko n'o bonya ko kan ka bɔ an karamɔgɔ ni kuma cɛ Allahu akbar kira fatulen kɔfɛ sallallahu alaihi wasallam sahabaw ye réunion ba dɔ kɛ ka bɛɛ wele Madinɛ misiri kɔnɔ jɔn ni ko in ka kan o mana mɔgɔ min tɔgɔ fɔ fiɲɛ dɔ bɛ ye o ka ko la Allahu akbar n'u ye min tɔgɔ fɔ ko an ka kɛ karisa ye dɔ bɛ fiɲɛ dɔ fɔ ko o n'a man kan sabu o delila ka nin ko masina kɛ Allahu akbar Ali ibn Abi Talibi nana a ko bi n bɛna dalilu jɔ aw kun Allahu akbar fiman tɛ se ka dalilu min yɛlɛma ayi jɛman tɛ se ka dalilu min yɛlɛma Allahu akbar k'a yira ko anw ni ko in ka kan te mɛ n nakun ti ɲɛmɔgɔya ɲinini ye ayi dɔrɔn kira ko la'anallahu qawman da'a bainahumul haqq kira ko Ala ka danga bi jamakulu bɛɛ kan tiɲɛ tununa jamakulu minnu sigilen ɲɛna ni bɛɛ y'a da de siga Allahu akbar n bɛna tiɲɛ fɔ u ye te kɛnɛ kan nka jɔyɔrɔ ko kɛlɛ tɛ Allahu akbar Allahu akbar a don Ali ibn Abi Talibi a ye dalilu 70 de jɔ dalilu 70 min ma se ka yɛlɛma Allahu akbar a kelen tɛ yen min sera ka yɛlɛma Allahu akbar wulibali a ko n bi aw ma ni Ala ye
a fɔra jɔn de ma ko hazihi hiyal muwasatu Allahu akbar. ko a bɛ fɔ nin yɛrɛ de ma ko wasa tigi ko o fɔra jɔn de ma Allahu akbar. cɛ wɛrɛ tɛ ni Ali ibn Abi Talib kɔ Allahu akbar. Sigatula. Uhudu kɛlɛ don kɛlɛ tiɲɛnen silamɛw bolo bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ ɲini Allahu akbar. kira ye wele da o y'a sɔrɔ kɛlɛ tiɲɛna dɔw sera fo Madinɛ kaban Siga. ka taa ganze ko kira fagara Allahu akbar. jama yɛrɛ kɛla Allahu akbar. kira ye wele da a ko Ala ka kira Muhamadu de bi yan masa silamɛw a ye na mɔgɔ ma sɔrɔ Allahu akbar. a tora wele da la a y'i yɛlɛma ka Ali ibn Abi Talib sɔrɔ a kɛrɛfɛ a ko Aliyu ma ko mɔgɔ ninnu ye min kɛ n na i y'a ye kɔni Yira. Aliyu ko n y'a ye Allahu akbar. a ko nka kira i hakili sigi ka ne to balola tɔɔrɔ t'i sɔrɔ Allahu akbar. Sigatula. Aliyu ye a ka bamuru ta n'a jiginna kafuru kan a b'u kunkolo tigɛ a bɛ dɔw cɛ tigɛ muru min b'a bolo fo k'o kari k'a ka bamuru kari Allahu akbar. a ka Zulfakari jiginna o don de k'a d'a ma Sigatala. Allahu akbar. n'a gɛrɛla kira la kira b'a fɔ kafiri wɛrɛw dala jɛn filɛ yan Aliyu t'olu kama Wala. a bɛ t'olu yɛrɛ kɛ Allahu akbar. Jibirila de tun bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ Ali ibn Abi Talib kun Uhudi kɛlɛ don Jibirila mɛlɛkɛ Jibirila Sigatala. billah Allahu akbar. ballontannaw ka supporters ni supporters b'i kulo u bɛ ja ballontannaw ye mais nin don Ali ibn Abi Talib ka supporter tun ye Jibril de ye Sigatala. Aliyu ye ta tugu kafiriw la k'u yɛrɛ kɛ ka tila min kɛ a gɛrɛla kira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam Jibrila cunna a ko Muhamadu ma ko hazihi hiyal muwasatu Allahu akbar. ko a bɛ fɔ nin yɛrɛ de ma ko wasa Sigatala. wasa ye arabukan de ye Wallahi. arabukan de don Jibrila y'a fɔ nin don a ko Muhamadu cɛw bolila k'i to yen nka i binakɛ de jɔra wa a kelen sera ka kafiriw kɛɲɛ Allahu akbar. Sigatala. ko a bɛ fɔ de ma ko wasa Sigatala. Aliyu ko nin fɔra cɛ fila ma wa Ayi, akelen do. ayi ko ayi ko a ma fɔ mɔgɔ fila ma ni e kelen tɛ Allahu akbar. Aliyu ko a ma ban a ko don min kira ye aw bɛɛ wele n bɛ fɛ ka sirifu ka bonya damadɔ de d'i ma Adi. sirifu ma kɛ Ali ibn Abi Talib Allahu akbar. kira ye hijira kɛ ka bɔ Makan kana Madinɛ silamɛ caman ka so kun jɔn bɛ k'a dabɔ ka bila kira ka misiri la Allahu akbar. hijira san filanan kira ko bɛɛ ka da nɔrɔ mɔgɔ si ka bulonda ti bɔ ka bila misiri kɔnɔna la bilen Siga. fo n'a kɛra Ali ibn Abi Talib kelen ka so ye Allahu akbar. Anaka kan. Allahu akbar. kaw i ma nin kuma faamuya Wallahi. Afabulen do. a i ma nin faamu Siga. kira bɛ fɛ ka mun fɔ janaba nɔgɔtɔ ti don misiri kɔnɔ Siga. kuma to ye yan Sigatola. nka sirifiw ko baasi ti aw ta la Allahu akbar. Kone. Allahu akbar. hijira san filanan Allahu akbar. hali sini sirifi o sirifi ni ko ne janaba nɔgɔ bɛ na n ti don misiri kɔnɔ i ye misiri bonya nka n'i donna jurumu t'a la Allahu akbar. O ye wulibali. bilahi ala y'o bonya di sirifu ma Sigatala. Kone. o donna e ni ne cɛ Ayi, o donna cɛ. e jurumutɔ mana don ala bi jɛn a ka jahanama la Sigatala. Kone. nka o autorisela sirifiw ye Allahu akbar. O ye wulibali. sadul abwab Allahu akbar. u y'a kuma caya Cɛra. kira ye kutuba kɛ a ko la ne ma maa si ka da nɔrɔ n m'a fɔ mɔgɔ si ka da nɔrɔ wa n m'a fɔ mɔgɔ ka da yɛlɛ Allahu akbar. ala de y'a fɔ n ye Allahu akbar. ko maa tɔw nɔgɔlen don n'a ye bulonda bɔ k'a bila misiri kɔnɔna na jaraba nɔgɔtɔw bɛna misiri cɔpɔlɔ ala b'u cini aw ka da nɔrɔ sirifiw aw autoriselen don Siga. Allahu akbar. k'aw cɛw tɛ kelen ye dɛ U tɛ kelen ye. U bɛ kɛnɛ kan o. autorisation papier dir'olu ma Sigatola. jaraba nɔgɔ ko t'o la seliji nɔgɔ ko t'o la yen ni aw ka kan Allahu akbar. Aliyu k'u ma ko yala nin kɛra cɛ fila ye wa Ayi, a kelen do. ayi ko ayi ko Aliyu ko e kelen y'o bonya sɔrɔ Sigatola. a ko a ma ban n ko nin don n bɛ fɛ ka kuma teliya n'i ye dɔrɔn an ka damadɔ sɔrɔ a la Seydina Ali ye nin ɲɔgɔnna 70 de fɔ Siga. bilahi a kelen tɛ yen min sera ka sɔsɔ Allahu akbar. Wulibali.
ako don min Naam. kira ko allahumma i'tini bi ahabbi khalqika ilayka wa ilayya ya'kul ma'i min hadha at-tayr. Allahu akbar. Wala kone. Ummu Ayman Naam. barakat al-habashiya aye konontuluma kono e b'a faamu cogo min pigeon aye pigeon dɔ de jiran kana di kira ma. Allahu akbar. Kira ko Ummu Ayman ma ko nin ye jumɛn ye Sige. a ko pigeon sugu don n m'a fɔ a ye pigeon yɛrɛ yiran mais pour que e k'a faamu a ye kɔnɔ de yiran kana d'a ma. Wallahi. A ko kira n y'i bonya ni nin ye. Naam. Kira ko o kuma ala kuma lamɛn dɛ i'tini bi ahabbi khalqika ko dani bɛɛ kɔnɔ a m'a fɔ ko silamɛ min ka di ye silamɛ bɛɛ ye kira m'a fɔ ten dɛ Ayi. a m'a fɔ mɔgɔ min ka di ye ni mɔgɔ bɛɛ ye ayi Allahu akbar. dani bɛɛ kɔnɔ danfɛn bɛɛ Naam. sankolo ni dugukolo sankolo 7 dugukolo 7 dani bɛɛ kɔnɔ min ka di e ala ye min ko ka di e ala ye a ko ka di ne yɛrɛ Muhamadu Mustafa ye sallallahu alaihi wasallam ka tɛmɛ diɲɛ danfɛn bɛɛ kan ko ala nan'o de ye n'o ka jɛ ka nin du. Allahu akbar. Kone. Allahu akbar. Kira ye nin bɔ a da Aliyu bun Abi Tɔlibi ye da kɔngɔ. Allahu akbar. Allahu akbar. Kira ko Anasu bun Maliki ma ka baarakɛla Naam. a ko Anasu bun Maliki ma ko taa lajɛ jɔnni de bɛ da la. Sige. Allahu akbar. Anasu sina k'a fɔ a kɔnɔ ten ko Allahumma ij'alhu rajulan min al-ansari ko ala nin kelen in kɛ madinɛka ye Allahu akbar. nin kɛ madinɛka dɔ ye Anasu bun Maliki tun ye madinɛka ye ko ala nin kɛ madinɛka dɔ ye Allahu akbar. a nana dayɛlɛ a y'a sɔrɔ madinɛka tɛ dɛ Aliyu bun Abi Tɔlibi don Anasu bun Maliki ko Ali ma ko kira occupelen don kira bɛ ci dɔ la ko taa fɔlɔ Sige. Seydina Ali taara Allahu akbar. Anasu mana jaabi fɔ kira ye bilen a tɛmɛna n'a ka baara ye Ɔhɔ. kira seginna kan ko Allahumma Voilà. i'tini bi ahabbi khalqika ilayka wa ilayya Allahu ya'kulu ma'i min hadha at-tayr ko ala i ka danfɛla man di na n'a ye an nati Sige. an ka dumuni kɛ da kɔngɔna tugun Sige. kira ye nin bɔ a da dɔrɔn kumakan donna Ali ibn Abi Talibi tulo la Allahu akbar. kawo nin kuma ninnu ka di an tɛ se ka jɔ a kan de Sige. A wala koyi. Allahu akbar. mais cɛw tɛ kelen ye dɛ Ayi, o bɛ kɛnɛ kan o. a ma f'i ye sisan ko Ali ibn Abi Talibi ka a tɔgɔ ye di supporter tun ye Jibrila ye Siga t'a la. Jibila ye tɛgɛrɛ fɔ a kunna Kɛra. k'a kanu ko ale ka don min Seydina Ali ye nin kɛ ni Jibila ko hazihi hiya al-muwasat kira ko Jibila ma ko o ti bali ne la o Wallahi. fa innahu minni wa ana minhu Allahu akbar. Aliyu bɔra ni Muhamadu la ne yɛrɛ bɔra Aliyu la Tiɲɛ. Jibila fana ko wa ana minkuma ko wa ne yɛrɛ Jibila bɔra aw la Tiɲɛ. Siga t'a la. mɛlɛkɛw y'a kanu ka kɛ Aliyu ibn Abi Talibi de dɔ ye Allahu akbar. Kone. ko cɛw ye kelen U tɛ kelen ye. hasidiya kuma de don Wallahi. kira seginna kuma kan Aliyu ibn Abi Talibi da kɔngɔ siɲɛ filanan Anasu bun Maliki tilala k'a fɔ ko Allahumma ij'alhu rajulan min al-ansari ko ala nin kelennin kɛ madinɛka ye Allahu akbar. a ye dayɛlɛ a y'a sɔrɔ Aliyu ibn Abi Talibi don Allahu akbar. a ko Aliyu ma siɲɛ filanan ko kira occupelen don Allahu akbar. Seydina Ali kɔ don Siga. kira seginna kan ko ala nani ka danfɛn man di ye Tiɲɛ. da kɔngɔna siɲɛ sabanan kira ko Anasu ma ko heyi nin ti madinɛka ko ye taa dayɛlɛ ko Ali ka na an ka dumuni kɛ Subhanallah. Allahu akbar. Kone. U tɛ kelen ye. u ti kelen ye Allahu akbar. Wallahi. madinɛka ko tɛ Ayi. maganka ko tɛ maa wɛrɛ tɛ ni jɔyɔrɔ sɔrɔ Aliyu ibn Abi Talibi kɔ Tiɲɛ. taa binakɛ den nɔfɛ k'a kana an ka dumuni kɛ Allahu akbar. O ye wulibali. mɛ kana ɲina dɛ ko i ka danfɛn min ka di ye danfɛn bɛɛ ye a ma fɔ mɔgɔ dɛ Ayi. danfɛn min ka di ye danfɛn bɛɛ ye Allahu akbar. wa min ka di ne yɛrɛ Muhamadu ye danfɛn bɛɛ ye Allahu akbar. o kɛra jɔn ye an filɛ cɛ min ka mɔlu kɛnɛ ka su in na Allahu akbar. Ado. Aliyu ibn Abi Talibi Allahu akbar. Siga t'a la. cɛw cɛ Wallahi. Shiru Sani Madani Hayidara mɔkɛ Allahu akbar. sifikɛ min y'i sen da ni cɛba in sen da n'o la Aliyu ibn Abi Talibi sen da n'o la Allahu akbar. Siga t'a la.
wallahi kan na kira ka wagati fobi dine ma deli ka jɔ fiyewu ala ka dugukolo kan a tiɲɛ kan i n'a fɔ Cheikh Ousmane Madani Haidara y'a kɛ cogo min a ma deli ka kɛ tiɲɛ siga t'a la ayi tariku bɛɛ ɲininka diɲɛ kɔnɔ a ma kɛ ayi a ma kɛ a ma deli ka kɛ Allahu Akbar Kulibali mɔgɔ min cɛ kelen min y'a disi gosi diɲɛ bɛɛ kɔnɔ a ma dɛmɛ i ni ala ka danfɛn fɛ diɲɛ bɛɛ kɔnɔ a ma fɔ mɔgɔ dɔ ye ko nin ko in bɛ ne la bi diɲɛ bɛɛ a ma fɔ mɔgɔ ye taama juru donna dɔrɔmɛ kelen juru donna Cheikh Ousmane Madani Haidara Allahu Akbar a kelen don kabiri don min e ni ne t'a nɔfɛ a kelen tiɲɛ siga t'a la faamaw ye ko bɛɛ kɛ o kɛra siga dɔnnikɛlaw ye ko bɛɛ o kɛ kɛra wallahi wagati dɔw tɛmɛna u taara karamɔgɔ ta fo Inde jamana kan fo Inde ka na sirifikɛ in kama Allahu Akbar siga t'o la kɔnɛ k'u k'a dabali Allahu Akbar siga mais mun kama a ma kungo f'i ye ka juru t'a la Allahu Akbar dɔrɔn a ko ala ka diinɛ ka jɔ a tiɲɛ kan siga t'a la Allahu Akbar Cheikh Ousmane Madani Haidara Allahu Akbar kaw Seydina Ali ibn Abi Talib n bɛ nin d'i ma ka kuma surunya o kan wala wala kira ye dugu dɔ dayɛlɛ u b'a fɔ Hadra Maut Yamani dugu dɔ de tun don dugulamɔgɔ ninnu murutila Allahu Akbar lasigiden min tun bɛ yen kira ka lasigiden u y'a gɛn Allahu Akbar kuma nana se kira ma kira ko la tantahiyanna ya bani wali'ata aw la ab'asanna ilaykum rajulan nafsuhu ka nafsi wa ta'atuhu ka ta'ati wa ma'siyatuhu ka ma'siyati ngo bonya bi dani de la tiɲɛ siga t'a la kɔnɛ wala wala Ali ibn Abi Talib ko ma ko nga kuma ma bande a ye dalu nanna min jɔ k'aw filɛ nin ye ko don min kira ko bani wali atama Hadramautu dugulamɔgɔw ma ko a ka murutili cayala nka nin kɔfɛ ni n y'a mɛn k'aw murutila ka bɔ diinɛ la n b'i cɛ dɔ ci aw ma cɛ min a ninkun a nin danna ala fɛ ka bɔ fɛn min na ani ne yɛrɛ Muhamadu nin danna ka bɔ min na a bɛɛ ye kelen Allahu Akbar kɔnɛ cɛ min a labatoli a kumakan labatoli a b'i b'a fɔ i ye ne Muhamadu kumakan labato i ye ala yɛrɛ kumakan labato cɛ min n'i y'a kan sɔsɔ ani i ye ne Muhamadu kan sɔsɔ i ye ala yɛrɛ kan sɔsɔ a bɛɛ ye kelen n b'o cɛ in de ci sen na siga Allahu Akbar tiɲɛ jɔra mɔgɔ caman y'a miiri ko hali a ka kɛ ne ye wallahi Abu Zari kun sigilen bɛ yen Allahu Akbar Abu Zari ko kira ye kuma in fɔ dɔrɔn k'ale ma bali foyi la fo a kɔfɛ mɔgɔ dɔ min tun b'a kɔfɛ o y'ale talon ka taa bolo fila firi k'i pan ka tɛmɛ ale la ka n'i disi funu k'i jɔ kira kɛrɛfɛ siga Allahu Akbar kira ko disi funu ko tɛ ayi o ko tɛ dasa ko tɛ Allahu Akbar Ali ibn Abi Talib bɛ min Allahu Akbar nin don kira ka misiri kɔnɔ a gana dɔɔnin Allahu Akbar wallahi a ko yala nin don in na cɛ fila welela wa ayi a fɔra jɔnni de ma ko mɔgɔ min ni ne Muhamadu ni bɛɛ ye kelen a labatoli ni ne labatoli ni alabato bɛɛ ye kelen a sɔsɔli ne Muhamadu sɔsɔli ala sɔsɔli a bɛɛ ye kelen k'o fɔra cɛ fila ma wa ayi ma fɔ fila ma kɔnɛ qalu Allahumma la Allahu Akbar u ko Ali ibn Abi Talib ma ko ayi ko nin ma fɔ cɛ fila ma ni e tɛ Allahu Akbar a ko o kɔfɛ don min kira bɛ ne Ali ibn Abi Talib bolo kɔrɔta Ghadir Khum o kɔrɔ ye kira bɔtɔ a ka hiji la ka na a jɔra sira la a ko n'a sɔrɔla ne Muhamadu ye maa min ka ɲɛmɔgɔ ye Ali ibn Abi Talib ye o tigi ka ɲɛmɔgɔ ye Allahu Akbar kaw e ni ne an ɲɛsin yɔrɔ ɲɛna o siga t'a la wallahi Cheikh Ousmane Madani Haidara ka du kɔnɔ Allahu Akbar Ali ibn Abi Talib a ma foyi kɛ ala ka diinɛ kɔnɔ fo karamɔgɔkɛ in ye fɛn kɛ min b'o sanfɛ siga t'a la Allahu Akbar o ye wulibali ye billahi lazim kunfɛ kuma tɛ tariku kalan wala Allahu Akbar tariku kalan dɔrɔn Allahu Akbar wala wala Haidara bɛna don min a y'a sɔrɔ
wa kuntum ala shafa hufratin minan nar Allahu akbar. soni an bɛɛ bɛ taa halaki dingɛ kɔnɔ Tiɲɛ siga t'o la. a ko ala ne ni ani n ka nafolo aliyu de kɛ kuma n ye min sɛbɛn ni min o fiye o de ye laban ye sisan n bɛ sa ma n b'a d'i ma Allahu akbar siga t'a la. Wala wala. aliyu k'u ma a ko kira ye cɛ fila bolokɔrɔ tan wa Ayi o ma kɛ. n'a bɔra ne kelen la k'a fɔ ko ne muhamadu bɛna taa ka diinɛ to cɛ min bolo nin de don Tiɲɛ siga t'a la. Kɔnɛ. n'a sɔrɔ ne ye maa min ka ɲɛmɔgɔ ye Ɔhɔ. kira y'a fɔ fɔcogo ɲuman dɔ de la Siga t'a la. sinon kuma tilennen ye jumɛn ye n'a sɔrɔ ko ne ye aw ka kira ye Ɔhɔ. ni maa min ka kira ye ne ye Ɔhɔ. i ka nabi ɲuman ye Tiɲɛ. n bɛna taa ka kira ni nabi ɲuman min to aw bolo aliyu bɛna bi tɔlibi don Siga t'a la. Kɔnɛ. mɛ a y'a fɔ fɔcogo ɲuman na ko ni ne ye maa min ka ɲɛmɔgɔ ye Ɔhɔ. aliyu ye o ka ɲɛmɔgɔ ye Allahu akbar. Kɔnɛ. o de la a don Ɔhɔ. a y'a sɔrɔ nin fɔra kira ye siɲɛ damadɔ a fɔli tun gɛlɛyala a fɔ man di o Ayi a fɔ man di. aw dara ne la ka tugu n kɔ Ɔhɔ. n bɛna taa a ye diinɛ minɛ n den la ubiyɛn n dɔgɔkɛ la n kɔfɛ Ɔhɔ. a fɔ man di O fɔ man di. a fɔra kira ye siɲɛ fila Naam. kira ma se k'a lakali Ɔhɔ. a sabanan nin don ala sɔrɔla k'a fɔ ye ko ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik ko muhamadu ne ye kuma min f'i ye n'o ye aliyu ka ɲɛmɔgɔya ye khalifaya ye Naam. a lase bi n'i m'a lase i ka kiraya n b'a kɛ zero ye Siga. Allahu akbar. san 23 kiraya Ɔhɔ. n'i ma nin ci kelen in lase Ɔhɔ. n b'a bɛɛ kɛ zero kɔrɔ i ma baara kɛ Allahu akbar. kira ka kiraya ka ɲɛ a bolo a ka resi Ɔhɔ. o sirila jumɛn la Ɔhɔ. ko n bɛna taa ka cɛ min to o ye ali ibn abi tɔlibi ye Allahu. asadullahi al-ghalibi an filɛ min ka mɔlu kɛnɛ kan Allahu akbar. Siga t'a la. a ye bayiatul khilafa k'a ye Ɔhɔ. n'o ye ɲɛmɔgɔya bayi a ye Siga. Allahu akbar. tumana min na nin bayi a kɛra aliyu ye Naam. ala sɔrɔla k'a fɔ al-yawma akmaltu lakum dinakum ko bi de silamɛya dafara Tiɲɛ. bi de diinɛ dafara bi de hakilisigi kɛra Allahu akbar. Wulibali. kaw Naam. kira donnen sigara kɔnɔ Ɔhɔ. a ye kuma damadɔ fɔ Ah. wagati ni wagati a tun bɛ to ka kuma Ɔhɔ. a ka kuma laban Ɔhɔ. a ka kuma laban kira ma kuma min kɔfɛ Ɔhɔ. a ko a ye abasi wele ka na ani aliyu bɛna bi tɔlibi Siga. ni cɛ fila donna Ɔhɔ. kira ko abasi ma ko n binakɛ Ɔhɔ. n bi bana min na n sigalen don n ti wuli Siga. nka n b'i fɛ i ka layidu minɛ n bolo Naam. ni n sara Ɔhɔ. diinɛ i b'a se a seyɔrɔ la Ah. n binakɛ n b'i fɛ i ka layidu filanan min minɛ n bolo ni n sara Naam. n kana juru i b'a sara Allahu akbar. kaw kuma in lamɛn ka ɲɛ dɛ Wallahi. nin ye kira ka kuma laban fɔtɔ ye Ɔhɔ. kira binakɛ ko a ma ko ka ala ka kira ka laɲini segin ko n tɛ se Ɔhɔ. o fɔ man di Man di. nka ne kɔrɔla denbaya cayala se tɛ n ye Ah. a bɛ fɛ k'a fɔ k'a tɛ se Allahu akbar. a ko aliyu bɛna bi tɔli min ma ko aliyu i bɛ sɔn ka layidu minɛ n bolo wa ni n sara Naam. ala ka jɔnw ci fili i ɲɛna Ah. Allahu akbar. ni n sara n kana juru i b'a sara Siga. aliyu ko kira ma Ɔhɔ. a ko ne aliyu bɛna bi tɔli bi Ɔhɔ. ne ye e ta ye n bolofɛn bɛɛ y'i ta ye Ɔhɔ. i ɲɛnama fara i salen kan Ah. Allahu n akbar. sɔnna Ah. kira ko sisan Voilà. n bɛ se k'a da Siga. ni de kɔfɛ a ma kuma Allahu akbar. Ha. k'a taatɔ ye diinɛ kalifa aliyu bɛna bi tɔlibi la Allahu akbar. Ababulu. mɛ mun b'i kabakoya kira ko aliyu ma Naam. a ko ni n sara Ɔhɔ. kana sɔn jɔnw ka fili ɲɛna Ah. kana sɔn jɔnw ka fili Allahu. fo bi sirifu b'o layidu dafa de kan Tiɲɛ. Siga t'a la. o de kama suru suma madani hayidara ko ala n b'i ka diinɛ lase mahama kɛ na saman Ɔhɔ. a sɔngɔ mana bɛn fɛn o fɛn ma Ah. a sira ɲɛna jɔn ka kisi kama a kɔngɔla jɔn ka kisi kama Tiɲɛ. a minɔgɔla jɔn ka kisi kama Tiɲɛ. a dunanyala dugu la jɔn ka kisi kama Tiɲɛ. Siga t'a la. Kɛra. mois de la solidarité tɛmɛna Tɛmɛna. Siga. dimanche min ni karamɔgɔ ye yatimɛdon ni muso cɛsabagatɔw wele yan Ɔhɔ. o kɛra mɔgɔ caman ɲɛna nka a dugujɛ ntɛnɛn Naam. a ko minnu tɔgɔ sɛbɛnna lisi filanan ko o mɔgɔw kana Kɛra. walahi o dugujɛ ntɛnɛn Ɔhɔ. karamɔgɔ y'a ka balo magasin dayɛlɛ de Siga. O kɛra koyi. ɲɔ ni malo k'a bɛɛ bɔ denbaya kɔrɔ k'a di dɛsɛbagatɔw ma Allahu akbar. O o kɛra. k'a ma ko nin bɛɛ tɛ muso cɛsabagatɔ ye a ko muso cɛsabagatɔ ko tɛ Ah.
gɛlɛya bi jamana kɔnɔ a ye kɔngɔtɔw kɔnɔbara fa tiɲɛ siga t'a la a kɛra ten kɔnɛ a ye ɲɔ di k'a ban ka malo di k'a ban ka balo ban k'a kunna wari di k'a ban tiɲɛ siga t'a la muso dɔ ye ne wele a don a bɛ ka kasi ɲɛji la a ko Hayidara ye wari di minnu ma a don na ko ale kun b'a la Allahu akbar a ko nka hali o dugujɛ min bɛ kɛ daga la k'a kɛ daraka ye a t'u bolo Allahu akbar kɔnɛ Allahu akbar Sulusu Mamadu Hayidara wallahi mais kira ye nin kuma fila min fɔ kana ɲinɛ dɛ ko a kana sɔn jɔn ka filaw ɲɛna a k'an ka juru sara kira ni juru ma da o ayi kira ma juru ta Allahu akbar kira ma juru ta mais Ali ibn Abi Talib y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ a ka balo kɔnɔ a ye n b'a fɔ cogo di 2,100,000 e b'a faamu cogo min o b'a fɔ 500,000 dirham ko dɔrɔmɛ 500,000 dɔrɔmɛ 500,000 Seydina Ali y'o de juru sara kira fatulen kɔfɛ Allahu akbar don o don dɔ bɛ na ko n ka juru tun bɛ kira la Ali b'a fɔ ko juru don n'u ye da min fɔ a b'a di kana bɔ o la hiji o hiji san o san Maka misiri kɔnɔ Seydina Ali bɛ mɔgɔ bila ka wele da ko n'a sɔrɔ maa min tun ka juru bɛ kira la o kan'a fɔ dɔ bɛ sɔrɔ u b'a fɔ ko ne ka juru tun b'a la Ali b'a sara Hasanu y'a ka ɲɛnamaya kɛ ten Husseini y'a ka ɲɛnamaya kɛ ten kira ka juru sara banna Husseini faga don Karbala san o san dɔ tun b'a fɔ ko n ka juru tun bɛ kira la tiɲɛ tɛ mais kira b'a dɔn ko ni n taara mɔgɔ bɛna sɔrɔ u b'a fɔ ko n ka juru tun b'a la o la Sulusu Mamadu Hayidara an bɛ dugawu kɛ Ala ka si ni kɛnɛya d'a ma o layidu in jɔra Husseini faga don Sulusu Mamadu Hayidara de y'o layidu wuli k'a jɔ kira ka juru ye jumɛn ye kɔngɔtɔw ka hinɛ u la muso cɛsabagatɔw ka hinɛ u la yatimɛdenw ka hinɛ u la karamɔgɔ in denw y'a ta o bila yɔrɔ in de la n'o ye Cheikh Ahmad Tidiane n'a dɔgɔw ye hali sisan a bɔra tournée dɔ la Ala ka jɔn bi kisi walima anw tɛ sunɔgɔ an bɛ dugawu kɛ u ye papier de ko wagati sera أقول ما تسمعون وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. شرفوا نونغا كنو. نعم. كذا من عليولا. كان سيفات ماما. الحسن والحسين. شرف وسوم بدنا هيدرا. نعم. أكاديميا. ويا تلا ونينوانche. كذا. أكبر. ko bɛ mun ɲini o bɛ lahara ɲini ko lahara tɛ sɔrɔ fiyewu ni sirifo kanu tɛ o yo o sira min yira anw na an b'u fo k'a ɲini Ala fɛ sija ani kɛnɛya ani labanko ɲuman Ala k'o di an n'o bɛɛ lajɛlen ma. Amin Ala sɔn. Badenw o kɔfɛ an bɛ an karamɔgɔ fo n'o ye Yakubu Kɔnɛ an b'a fɔ k'a barikada a ka nin walada sanumanw ninnu na Sherifuw ka ko jango Ali ibn Abi Talib mɔgɔw bɛ dɔɔnin dɔrɔn de fɔ a la o dakuruya damadɔ min n'an b'o fɔ tari o ka kɛ kisi ye ne ni aw bɛɛ lajɛlen bolo a b'an wasa Ala kɛra ko kisi nɛɛma b'a ye Aliyu e bɔra ne la ne yɛrɛ bɔra e la o b'an wasa Ala kira mada Ala kira ko Aliyu hakɛ la Aliyu a ko ne Muhamadu ye dɔɔni dugu ye nka donda ye e ye maa o maa ni ma da sɔrɔ dugu min na i don man d'a kɔnɔ o tuma ni mako bɛ diinɛ dɔɔni na e mako bɛ ɲɛnamaya dɔɔni na e mako bɛ lahara dɔɔni na i bɛ don Aliyu ka da de fɛ ni donna o fɛ i b'i ka ɲinifɛn sɔrɔ nka n'i y'i kɔ don o ma
i bɛ min ɲini i t'a sɔrɔ. ayi a tɛ sɔrɔ. o tuma ni sirifulakaw n'o y'an kɔri k'an bila o sira kan an b'u fo k'o barikada. Ali ibn Abi Talib a ka bonyaw la Khaybara kɛlɛ don kɛlɛ kalayalen Alakira ko ni Ala ye dugu ɲuman kɛ a ko darapo min bɛ n bolo n bɛ n'a di cɛ ma cɛ min a bɛ Ala fɛ Ala yɛrɛ b'a fɛ cɛ min n'a bɛ kira fɛ ni kira yɛrɛ b'a fɛ ni Ala ye dugu ɲuman kɛ n bɛ darapo in di o cɛ in ma. a don sahabaw sira u bɛ Ala wele Ala ka nin kɛ ne ye Ala ka nin kɛ ne ye bɛɛ b'a fɛ Alakira ka k'i fɛ bɛɛ b'a fɛ Ala ka k'i fɛ dugu jɛlen dɔw sɔlila ka t'i jɔ Alakira da la kisi nama b'a ye Alakira ko Aliyu bɛ min Fatumata cɛ a bɛ min Hasan ni Huseni olu fa a bɛ yɔrɔ jumɛn o ko Alakira ma ko Aliyu tɛ yan ko sabu ko ɲɛ kɛ bɛ k'a degun Alakira ko a y'a wele ka na n'a ye a nana Alakira ye Aliyu ɲɛ salo ɲɛ salolen a b'i n'a fɔ ɲɛdimi ma deli ka Aliyu minɛ abada a don darapo ma di maa si ma a taara ka di Aliyu le ma n'i ye kuma in jate minɛ cɛ min bɛ Ala fɛ Ala b'a fɛ cɛ min bɛ kira fɛ kira yɛrɛ b'a fɛ maa si ma o daraja sɔrɔ a don ko n'a kɛra Ali ibn Abi Talib ye n badenw an kana ɲɔgɔn nɛgɛ maaw mankan n'i ko mɔgɔw ye kelen ye nɛninin don mɔgɔw tɛ kelen ye dɛ kabi Ala ye diɲɛ da mɔgɔw tɛ kelen ye o tɛna kɛ kelen ye o la fɛn min y'an sigi yan Alakira somɔgɔw kanunen don fɛn min y'an sigi yan Ali ibn Abi Talib o kanu don o la an Jabir ibn Abdullah al-Ansari a mɛnana ka bɔ Jabiru la min ye Abdullahi den ye o ko cogo di qala kuntu zata yawmi inda an-nabi sallallahu alaihi wasallam iza aqbala bi wajhihi ala Ali ibn Abi Talib عليه السلام فقال الله أبشرك يا أبا الحسن يا أبا الحسن قال بلى يا رسول الله قال هذا جبريل يخبرني عن الله جل جلاله أنه قد أعطى شيعتك ومحبيك 7 خصال جابر يا لكلي ni ye Aliyu Valeri e t'o sɔrɔ ne t'o sɔrɔ a ko don dɔ la ale bɛ Alakira fɛ kisi nɛɛma b'a ye ale sigilen kira kɔrɔ Aliyu yɛrɛ bɛ yen Alakira nana ɲɛsin Aliyu ma a ko Aliyu ma i t'a to n ka nɔnsɔndiya kuma dɔ f'i ye wa Aliyu ko kira a fɔ n ye Alakira ko a ko Jibrilayi filɛ an cɛla yan Jibrilayi b'a la ka kibaruya dɔ di ne ma ka bɔ Ala yɔrɔ ko Aliyu e nɔfɛ jama ani kanubagaw ko Ala ye ko 7 kɛ o ye Ala k'an ye Aliyu nɔfɛ jama la Ala k'an ye a kanubagaw la a ko Ala y'o 7 a y'o kɛ i nɔfɛ mɔgɔw ye ani kanubagaw o fɔlɔ rifqi indal maut a ko maa min ye Aliyu kanu ka k'a fɛ dabara tɛ dɛ n'i bɛ Aliyu fɛ jogo min kun b'a la Ala ɲɛsiranya min kun b'a la cɛsiri min kun b'a la Ala ka diinɛ la
i b'i jija o de ka y'i la kɛnɛ kan Allahu akbar a ye balimaya dilan tiɲɛ a ye sinji tugu tiɲɛ a sabalila a muɲuna tiɲɛ diinɛ in ka se ka s'a seyɔrɔ la tiɲɛ i b'i jija o jogo ka y'i la Allahu akbar siga t'o la n'o yer'i la naam i bɛ nin sɔrɔ Allahu akbar a ko a fɔlɔ ye min ye ɔhɔ aliyu kanubagaw ɔhɔ ala bɛ saya nɔgɔya i ma Allahu akbar sikara wagati siga i ka sikara ɔhɔ ka aliyu kanu t'i la ɔhɔ ko sikara bɛ nɔgɔya i ma Allahu akbar hakili la an bɛɛ bɛ nin de ɲini wallahi o ɲini fɛ bɛɛ b'a fɛ isa tɔla i kana degun Allahu akbar siga t'o la o bɛ sɔrɔ ni maa min kanu ye naam o de ye aliyu bun abi tɔlibi ye Allahu akbar siga t'a la a ko o kɔfɛ dun naam k'e ɲɛnafin bɔ tuma min ni maa bɛ ɲɛnafin Allahu akbar wala wala i kelen siga i fa tɛ yen i ba tɛ yen ɔhɔ balimaw tɛ yen tiɲɛ bɛɛ taara i da dingɛ kɔnɔ tuma min siga k'u kɔ don ɔhɔ i kelen ni pe tiɲɛ n'i b'a fɛ ɲɛnafin ka bɔ i la kaburu kɔnɔ ɔhɔ ko i k'i jija i ni aliyu kanu ka don kaburu kɔnɔ siga Allahu akbar n'o kɛra naam ɲɛnafin t'i sɔrɔ a ko o kɔfɛ ɔhɔ dibi wagati naam k'e kaburu nɔɔrɔ ɔhɔ dibi wagati la tiɲɛ a ko aliyu kanu b'o kɛ Allahu akbar maa min ye aliyu kanu ɔhɔ ka k'a fɛ tiɲɛ e kaburu ɔhɔ dibi tɛ y'a kɔnɔ ayi o tɛ ye Allahu akbar dabara kanu tɛ dɛ ayi a kanu ka baara kɛ n'a ye Allahu a akbar kanu ka baara kɛ n'a jogo ye tiɲɛ o de bɛ nin s'i ma Allahu akbar o ye wulibali a ko o kɔfɛ naam k'e hakili sigi jatigɛ wagati ɔhɔ sigara kɔnɔna na jatigɛ wagati ɔhɔ kaburu kɔnɔ mɛlɛkɛw b'i ɲininka wagati min na ɔhɔ jatigɛ wagati naam ala yɛrɛ ɲɛkɔrɔ alikiyamati kɛnɛ kan ɔhɔ ka hakili sigi di e ma ye ɔhɔ a ko aliyu kanu de b'o di maa ma siga Allahu akbar n badenw naam a ko o kɔfɛ ɔhɔ mizani turutɔla siga foyi t'i ka mizani giriya ɔhɔ ka tɛmɛ aliyu kanu kan Allahu akbar a ko o kɔfɛ naam i k'a dɔn sirati tigɛ ɔhɔ k'o nɔgɔya i ma tiɲɛ o ye aliyu kanu ye Allahu akbar k'i don arijinɛ kɔnɔ naam ka kɔn maa tɔw ɲɛ ɔhɔ aliyu kanu Allahu akbar n badenw a ko ni mɔgɔ min ye aliyu kanu ɔhɔ ni fɛn 7 i b'a sɔrɔ alikiyamati kɛnɛ kan Allahu akbar a bɛ sɔrɔ ne hakili la an bɛ o kɛnɛ de kan siga t'a la kɛnɛba koyi bonya dan ye nin ye tiɲɛ ka mɔgɔw kisi ka mɔgɔw lafiya ɔhɔ maa min kanuni kama naam i k'a dɔn o ni maa tɔw tɛ kelen ye o tɛ kelen ye siga Allahu akbar nɔgɔya n ye Amin. o tuma aliyu ko a ka mɔgɔw ma ɔhɔ n balimakɛ n balimamuso k'i kana sɔn ka kɛ maa ye naam mɔgɔ min b'a fɔ a ye ɲuman kɛ nka e yɛrɛ t'a kɛ Allahu akbar a ye sinji tugu ɔhɔ e yɛrɛ t'a tigɛlen don Allahu akbar a ye kɛ laadiru ye Naam. e yɛrɛ ma tile Allahu akbar ko e kana kɛ ten dɛ ayi a ye sarakatiw bɔ e yɛrɛ t'a kɛ Allahu akbar siga t'o la ko e kana kɛ ten n'i y'a fɔ a kɛ wala Allahu akbar wa aw kana kɛ mɔgɔ ye ɔhɔ mɔgɔ minnu b'a fɔ a y'a dabila nka u yɛrɛ t'a dabila siga han aliw bɛ ka kuma a kan k'i kana sɔn fiyewu Ɔhɔ. i ka ye jamakulu la jamakulu min b'a fɔ nin dabila naam k'a sɔrɔ a yɛrɛ t'a dabila Ɔhɔ. ko i kana sɔn i ka ye o jama la fiyewu Allahu akbar o ye wulibali n'i ko maa o maa a y'a to yen ɔhɔ n balimakɛ a ka sɔrɔ i yɛrɛ y'a to yen siga t'a la wallahi a kana nin kɛ i yɛrɛ kana kɛ ɔhɔ kana sɔn a ma Allahu aliw akbar ko an ka o de fɔ aliw bɛ k'o de fɔ a ka mɔgɔw ye Tiɲɛ. an kana sɔn fiyewu ka ye jamakulu la jamakulu min ko a y'a to ɔhɔ nka u yɛrɛ bɛ tila k'a kɛ Siga. ko an kana ye o jamakulu la fiyewu siga Allahu akbar naam يحب الصالحين ولا يعمل بأعمالهم a ko i kana ye jama la jama min bɛ maa ɲumanw fɛ nka u tɛ baara maa ɲumanw ka baara ɲɔgɔnna kɛ siga han e bɛ maa ɲumanw fɛ ɔhɔ nka maa ɲumanw bɛ min kɛ e t'o kɛ siga n'i ko aliyu k'i b'a fɛ tiɲɛ aliyu ye min haramuya a yɛrɛ kan ɔhɔ a ye min haramuya a ka denbaya kan ɔhɔ ko ala ko ten ko kira ko ten Naam. i yɛrɛ k'i jija i ka kɛ ten ɔh ka maa ɲumanw kanu naam
nga ma nyumo be minga etake Aha. Aliyu ko ki kana son ka yo o jama la fi Ai. Kana yola. Akbar. Aslameo Naam. ni ne ko jugu ye Wallahi. be ko me ma nyumo fe Aha. na fora Aliyu e ko be do arjina mina Te. e ka doyi Aha. na fora Omaru Na. o be do arjina mina Aha. e ka doyi Te. Osmana Aha. e ka do o be do arjina mina e ka doyi Te. Otma Abubakar Siddiq be do arjina mina ko e ka doyi Aha. olu ya ke chogo me e ya ke tewa Ai. Amakete. Sanugo. Allahu Akbar. amakete ne Amakete fiyaw. nambe Aliyu fe Aha. Aliyu kume chogoti Awala wala. ka yere nindi Wala. ala ka dine Allahu Akbar. ka ala kira kanu Naam. ka nin fe Allahu Akbar. domi no ye ala kira labo Makka Aha. Sige. ka yere nyonke Aha. ado yere nyonsi Allahu Akbar. contre Muhammad Allahu Akbar. Wala wala. daru nadiwa Allahu Akbar. chokoroba dama ye nyokon wele manga chokoroba dama Sige. be nyon wele ku be na yere nyonke Muhammadu kama Allahu Akbar. Ha? o sigili o ka bulon ngono Aha. chokoroba dona na dukan Sige. o ko ayi Aha. chokoroba an ya fare ma e ka bɔ Allahu Akbar. an ta fɛ dunan ka donya Sige. ne ye dugulen ko dama ye Aha. Allahu Akbar. cɛkɔrɔba in k'u ma ko a tɛ ne dɔn Naam. a ko ne ye seku najidu de ye Sige. Wala wala. najidukaw ka cɛkɔrɔba de ye ne ye Allahu Akbar. aw ye denmisɛnninw ye Aha. aw ye denmisɛnninw ye Naam. a bɛna sigi min kɛ Aha. a y'a to n ka fara aw kan Ah. ka se ka hakili ɲuman di aw ma sigi in kɔnɔna na Allahu Akbar. Sanugo. o kun ye setana de ye Sige. Ha? o ko i sigi Aha. Allahu Akbar. o réunion in na Naam. Abu Jahali bɛ yen Wala. Allahu Akbar. Abal Hakam o y'a sɔrɔ tɔgɔ bɛ ko Abal Hakam Aha. o ye réunion daminɛ Aha. Abu Jahali ko n bɛ min fɔ a ye fɔlɔ Aha. Naam. réunion kuma in an k'a kɛ dajukɔrɔ kuma ye Allahu Akbar. Ha? n'a pɛrɛnna ka kuma in fɔ Aha. Mamadu ka Ala b'a mɛn Sige. wa a b'a lakale a ye Sige. Ha? bɛn kɛra o kan Ɔhɔ. o bɛ se k'a dogo min o y'a dogo ten Allahu Akbar. o tuma réunion na dɔw ko Naam. an ka Muhamadu siri Aha. minɔgɔ ni kɔngɔ k'a faga n'o kɛra an bɛ kisi a tɔɔrɔ ma Allahu Akbar. setana wulila k'i jɔ a ko e ka hakilina man ɲi Sige. a ko e bɛ se ka nin siri ye cogo di k'a somɔgɔw tɔ ye ko minɔgɔ ni kɔngɔ b'a faga n'i y'a siri u b'a fɔni Allahu Akbar. Siga tola. ne m'a fɔ a ye k'a ye denmisɛnninw ye Sige. a tɛ ko in ɲɛdɔn Wala wala. i y'a faamu Naam. o kɔfɛ Aha. dɔw ko an k'a gɛn pewu ka bɔ magan kɔnɔ Ɔhɔ. k'a bila yɔrɔ la yɔrɔ min n'an t'a mankan mɛn Sige. an bɛ kisi a tɔɔrɔ ma Allahu Akbar. setana wulila k'i jɔ a ko n y'a fɔ a ye denmisɛnninw de ye Naam. aw bɛ Muhamadu gɛn ka taa yɔrɔ wɛrɛ Ɔhɔ. maa min n'a kumana ni bɛɛ b'a kumakan fɛ Te. a kumakan bɛ taa sigi dusukun na Ɔhɔ. dusukun bɛ tugu a la Tiɲɛ. n'aw taara n'a ye fan wɛrɛ fɛ a na olu lafaamu Naam. olu bɛ tugu a la Ɔ. ka tila ka na tasuma da aw ka magan kɔnɔ yan Sige. Allahu Akbar. aw ka hakilina man ɲi Allahu Akbar. Sanugo. a bɛ ten de o Wallahi. o bɛ siran Aha. nka n'ala ko a bɛ min kɛ a b'o de kɛ O bɛ kɛ. Siga tola. Sɛrifu Sɔmɔdani Hayidara Naam. ko fɔ an k'a bɔ yan Allahu Akbar. a ye mun kɛ maa la Hoi. a ye jɔnni ka nafoloso yan Maa si. jɔnni ka juru b'a la Maa si ka juru t'a la. siran ala ɲɛ i ka tile Te. o de kɛra fɔlɔkɔ ye Allahu Akbar. Ma diya dɛ. fɔ a ka yan bila Te. hɛɛ a ko ne bamakɔ tɔ tora pɔnti den kelen Ɔhɔ. pɔnti den kelen Ah. an ni bamakɔkaw bɛ jɛn ka sigi a kan ne Sɛrifu Sɔmɔdani Hayidara n tɛ taa yɔrɔ si Aha. Subhanallah. mani li fard Allah. mani rahman Allah. mani li kudus Allah. mani li mu'min Allah. mani li aziz Allah. wahid La ilaha illallah. Muhammad sallallahu alaihi wasallam Sanugo. Allahu Akbar. a ko n tɛ taa dɛ Ayi. diinɛ in b'a lase Te. ala y'a fɔ cogo min kira y'a fɔ cogo min Naam. ne Sɛrifu Osmani Madani Hayidara Ɔhɔ. n bɛ diinɛ in lase Te. Siga t'a la. Allah sera. sabu a bɔra cɛ min na Ah. Ali bun Abi Talib Allahu o Akbar. y'a ni feere ka bi kunu O kɛra. Siga. maaw bɛ bɔ ɲɔgɔn na de o Tiɲɛ, siga t'a la. mangoro ka timi Aha. n ko mangoro ju don Siga t'a la.
jala ka kuna ɔhɔ jala jude n'o tɛ san kelen de bɛ n'a bɛɛ kan o. tiɲɛ siga t'a la min bɔkolo ye min ye o bɔkolo ye o ye o bɛ kɛnɛ kan sɔn o ma Allahu akbar o ye wulibali bilahi sɔn o ma Tiɲɛ. n'o kɛra i bɛ kisi Allahu akbar nka hasidi Naam. o de kisi man di Allahu akbar kafiri tuubi ka di ka tɛmɛ hasidi kan siga ni kafiri ye tiɲɛ ye dɔrɔn a bɛ sɔn Tiɲɛ. nka hasidi tɛ sɔn Ayi. abujali tun ye hasidi de ye e m'a mɛn ko n'an ye kuma fɔ k'a bɔ kɛnɛ ma ko mamadu ka ala b'a mɛn wa a b'a fɔ a ye siga a y'a fɔ tan Allahu akbar hasidi de n'o tɛ a bɛ tiɲɛ dɔn o wallahi a b'a dɔn nka a tɛ sɔn ayi a tɛ sɔn a tɛ sɔn Allahu akbar mun kɛra naam o abujali wulila k'i jɔ wala sitana ko n'a ye nin gɛn ka taa yɔrɔ wɛrɛ Ɔhɔ. a bɛ mɔgɔw dusukun sama mɔgɔw bɛ sɔn a la sabu a ka kuma ka di maaw ye Allahu akbar o tuma n'o kɛra ɔhɔ a bɛ na tasuma da aw kan yan Allahu akbar aw ka e fana ka hakilina man ɲi falhamdulillahi rabbil alamin an bade tebe shirfila lajɛbaw ni tun y'an ɲɛ bangoni jɛginɛbugu la sayyid imam ali karramallahu wajahu ale ka bangini kɛnɛ kan rajaba kalo tile tan saba don ustaz yakub kone ani alhaji adam sanogo ni tun ye olu ka laseli ye an karamɔgɔ sayyid sharif usman madan haidara ale ye laseli min kɛ aw bɛna o sɔrɔ sigida wɛrɛ yan'o cɛ a k'an bɛ diya waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah. Tinya wilila ngalondi sega tiebe tinya wilila fala ka chiedeme Tinya wilila kalonde sega tinyebe tinya wilila fala ka chiedeme tinya wilila ngalondi sega tiebe